ala nga invité yɛrɛ nana sa ala jeliba yɛrɛ nana sa I'm fine. Le monde part en couille. Ne yɛlɛla in tɔgɔ sanfɛ dɔrɔn ne kulo b'a la ko I'm fine. In dogu sanfɛ. Good night. I'm fine. Good night. Jeliba kalante bi an ka taa ten an ka bi somi. An ka bisomɛ. I'm fine. Good night mana. Coup d'Afrique. Coup d'Afrique. Kan national. Kan national. Siga kan national. Kan national. Ko Mali ni Burkina o ye mun ko sugu ye Mali ni Burkina de Mali contre Burkina Mali contre Burkina ça c'est pas normal ana cɛ o kan ka kɛ Mali égal Burkina Mali égal Burkina an kan ka fɔ k'an tɛ jeri Amadi an kan k'o fɔ an bɛɛ kelen ye an b'a refusé de jouer an ka bɔ a ma yɛrɛ mais a ti bɔ a ma yɛrɛ sisan Burkina bɛ olu ma deli k'a ta an ma deli k'a ta an ka fili minɛ u ka an dɛmɛ sisan u ka an to yen an ka taa n'an y'a ta an bɛɛ ye kelen ye de u ka to an ka taa coupe Burkina il faut laisser nous en parents ni an gagnera an b'a tila o y'a kɛ cogo di a ma ɲi n'an gagnera on va diviser coupe an b'a bobaranin d'olu ma an bɛ sanfɛla ta an bɛ yan yɔrɔnin ta n'an gagnera o y'a kɛ cogo Mali ni Burkina a bɛɛ ye kelen de sisan Mali contre Burkina ou bien Assimi contre Ibrahim est-ce que ça c'est logique? Ça c'est pas logique. Ça c'est pas la vérité. Assimi égale, on met un terrain ici, ça devient est égal à égal. Assimi égale Ibrahim. Assimi égale Ibrahim. Traoré Ibrahim égale Assimi. Traoré Ibrahim Assimi. Très bien. Non, ou bien il faut citer deux facteurs communs. Ok, deux facteurs communs. Assimi est président, Ibrahim est président, donc président contre président, ça c'est impossible. Deuxième facteur commun, soldat contre soldat, ça c'est impossible. Et de là que tu es player kalala. Olu de bɛ jɛ ka mɔgɔ kɛlɛ. Olu ka kɛlɛ yɛrɛ ma yɛrɛ ma. U ka kɛlɛ ma. N'u y'a kɛ dɔrɔn kɔni ni ye kupu da aw ni ɲɔgɔn cɛ sisan ni jamanadenw m'a faamu ko olu de bɛ dimi ɲɔgɔn kɔ. O kɔrɔ tɛ k'anw bila ɲɔgɔn na. Jamanaden ninnu de bɛ dimi ɲɔgɔn kɔ. Amadu anw tɛ se ka sɔn. I b'a fɔ Burukinabew ye ko kulonkɛ don dɛ. Burukinabew ko kulonkɛ don dɛ. Sisan u b'a to an k'a ta komi an ma deli k'a ta komi an ye kɔrɔ ye. Olu ye kupu yan yɔrɔ ta an b'a yan yɔrɔ ta. A banna misabila ta komi an ye kɔrɔ misabila ta. An t'a bɔ wɛrɛ ni fɛn. An dɔgɔnin an bɛ bɔ wɛrɛ. An b'o fɔ Ibrim ye i y'a mɛn.